Parce que son rafale n'est pas retenu. Wallah, il n'est pas bon. Parce que tu sais que son a amandi tout le quoi, ben jatri. Parce que madame, tu as quelque chose. Et vous me faites un peu mal à la comment il fait. Eh, même quand on est de la. Mais, vous le savez. Ah, et pardon. Mais kau lagi cukup pasal ni. Cuma kalau lagi ni kita kau boleh ada. Ni kau boleh cukup. Ni mau fokus boleh ni madam tu. Malam tu. Malam tu. Ada tu. Anda ni lah. Oh. Ada cukup rumah. Ada dia. Jangan tu kan. Bas. Cakap jumlah. Ini sendiri. Ini pas. Kita tu hijau. Mais ini mati dia. Oh, saya mati. Ça va? Ça va. Où es-tu? Basti. Quand même là. Quand ici. Ça va? Ça va? Ça va. Jangan tu ki, ini sokonna nak macam ni biye, kita zina novero. Itu zina je. Ah, ni zina je. Mais tu ki, à chaque fois ni fait quelque chose, peut-être que yo qui peut le nous, ni zina mais. Non, je pas bien. Mais ici, non ici, on va voir comment il fait. Oh, voilà. Ah oui, c'est un bon regard. C'est un bon regard. Mais allez, c'est assez. Allez, si c'est ici, tu vas aller à la fenêtre, tu te mets dans la dos. Allez, si tu vas dans la dos. Ça va? Allez, ici, ici, fait. Ah oui, c'est un bon regard. Ah. Comment tu vas? Ah ben, va je fais ici. C'est un adou. Ah ben non. Mais pour ne kaka di quoi comment effectivement kan ne ma bela kuma ife chodi dire ne yi sura ma jara ne ko so pati ne o yo ne na numero ichange ne ga numero ichange bon kan ne ki mede nga tan suro do nga ko parce que c'est vrai il fait mucho ne mucho mais mina ne ki na ada ma den do mo do yi ife mo no mo do yi fe mo no fe akukadi atabuli ija akewali ija ama foko mo me ya no fa general ko o tugo ikele bete ko se ne ba yi e ka civilisation ne mo ka civilisation e ka kilinte ma fo ni re debe fe ka tango ne ma se ka to ka se nga bo ka nga ishanji ma fo c'est un week-end. Avec ça va? Ça va. Où es-tu? Voilà, écoute, tout là. Oui, ça va, ça va. Joli. Voilà, je suis là. Ah, mais ne m'avez pas vu. Eh, ni erina. Ah, aussi le meilleur non. Ah? Voilà, du coup, ah. Du coup, amna siya Allah fiya don. Shi don kita haki sunna fiya ko kacha. Maya, ode am la kana siya don. Ah mais là et coquette na dimola ah
O bɛ den fɔlɔ. E ko k'i den fɔlɔ. Ayi. O bɛ se ka kɛ cogo di i m'a ɲini wa ou bien a tɛ yen de. An y'a ɲini an m'a sɔrɔ de. Ah bon? E yɛrɛ dun. Bon ne yɛrɛ kɔni ne b'a fila ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Cogo di ta? O ye kuma fila ye dɛ. Non parce que ni k'i ma ko furulen tɛ n ye nkalon tigɛ mais ni ko furulen fɛnɛ don bon n ɲɛ t'o yɔrɔ fɛnɛ la. Ne ma nin faamu. Salfon e ka kuma ninnu ka girin ne ma dɛ. Mira I bɛ ka ɲinɛ min kɔ e muso terimuso de ye ne ye mais ni mɔgɔw tora ka ne ni e sigilen tuma bɛɛ ne ni e bɛ baro e b'a dɔn mɔgɔw b'a ye bari fɔ jamu yelen ni muso bɔra o kalama a tɛna tigɛ ɲɔgɔnna don ne ni e muso cɛ. o tɔ la e bɛn'i ka diɲɛlatigɛ de bila ko parce que ni mɔgɔw ye nin ye wa e bɛn'i ka fili de bila parce que ni mɔgɔw ye nin ye ne bɛ min f'i ɲɛna a ka di ne ye e ni ne a ka se ka fɛn dɔ kɛ an ma fɔ ko ne ye muso kelen furu ko ne se ka filanan furu ou bien e ni ne ye ɲɔgɔn dɔn bi circonstance la e b'a dɔn bi k'an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ est ce que i b'a dɔn k'a fɔ e ni ne bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan est ce que a b'e kunkolo la k'a fɔ ne bɛna se k'i wele k'a fɔ ba sɔrɔ. Non bon c'est-à-dire kuma in bɛ a laɲini ye min ye ni muso b'i bɔ je crois que muso kan ka occuper a cɛ de la mais ni e muso n'o bɛ taa occuper fɛn wɛrɛ la fo ka taa ɲina cɛ kɔ i b'a fɔ ko n furulen don mais n dusu sumalen tɛ ne ma f'i ye ko anw jiginna depuis 17 heures donc 17 heures wallahi ne yɛrɛ de ni siranna ka don so an nana an sigi ne ni cɛ voilà parce que n'i taara so muso in yɛrɛ bɛ ko dɔw kɛ n'i ma miiri ala ma a bɛ kɛ problème ye donc n nana jateminɛ hali ni baara jiginna n bɛ yala yala comme ça n yɛrɛ bɛ se kuma sɔrɔ n sɛgɛnna hali n'a ye ko dɔw kɛ n tɛ se k'o jate parce que a sɔrɔ n sɛgɛnna ka ban n bɛ da dɔrɔn n bɛ sunɔgɔ o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛ. O tuma na e ka du kɔnɔna ka kala e ma ni e bɛ bɔ ka t'i kun fɛ fo heure ni heure est ce que o ka ɲi. Non a ma ɲi mais c'est pour éviter ko dɔw. C'est i yɛrɛ ye so min jɔ ka muso furu ka don n'i sirannen ka don so kɔnɔ c'est à dire ko min b'i ɲɛ ye o de don bon ne kɔni tiɲɛ na ne t'i dɔn mais ne mago bɛ mɔgɔ la ni ni mɔgɔ min bɛ se ka to ka baro kɛ so a kɔni ka di ne ye n'an bɛ se ka numéro falen parce que vraiment comme ne y'a ye i fana y'a fɔ n ye k'i fana bɛ na yan ko a ka wusa i ma bon donc ne fana nana yan nɔ o fana ɲɔgɔnna dɔ de kama donc n'an ye ɲɔgɔn dɔn n'an bɛ to ka kuma fɛ peut-être ala de b'a dɔn quoi n'an ka hakilinaw ye ɲɔgɔn ta o mana wolo min na je crois que ok problème t'a la i yɛrɛ tɔgɔ la est ce que tɔgɔ in ka di dɛ. ne tɔgɔ Ayuba. Ayuba Ayuba tɔgɔ nin ye kamalenba ye dɛ. non bon n t'a dɔn i bɛ k'a fɔ kun min na mais ala ko tiɲɛ n tɛ kamalenba. Ayuba tɔgɔ nin ye kamalenba ye dɛ. bon n t'a dɔn i bɛ k'a fɔ kun min na sinon n tɛ kamalenba ye dɛ. nin bɛɛ kɔfɛ ko kamalenba de bɛ yɛlɛ kan i ni ma ne yɛrɛ ɲininka n tɔgɔ la. bon e yɛrɛ fɛnɛ i tɔgɔ ye. e yɛrɛ dun ma ne ɲininka n tɔgɔ la dɛ. tiɲɛ don non jo t'a la e yɛrɛ tɔgɔ ye. tɔgɔ gɛlɛnma ye sa ne tɔgɔ ko Ladi. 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 ne m'a fɔ a ko i wa tɔgɔ ninnu bɛɛ kamalenba de. non mais tiɲɛ yɛrɛ la a ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila i tɔgɔ ye a man gɛlɛn bon mais a ka di. e ko tɛ.
la ne ɲɛ b'i la a mɛnna dɛ n'i ye a mɛnna a b'i komi a mɛnna mɛ ala de y'a latigɛ i y'a faamu ne ba fɛn o fɛn n'a don sera n'o tɛ ne t'a dɔn i bɛna ne bɛ n'e sɔrɔ yan e yɛrɛ t'a dɔn ko e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ma fɔ i bɛ n ka teri bɛɛ dɔn terimuso ye zena ye mɛ ne b'a dɔn degun min bɛ ne kan ne b'o dɔn ne kɔni bɛ taa wɔrɔ i kɔni ka di ne ye i bɛ fɛ ala tɛ se ka nin kɔrɔya kɔ Salfon ne yɛrɛ ka kuma in bɛɛ lajɛlen mɛ i kana ɲina kuma bɛɛ yɔrɔ ye e tɛ muso terimuso de ye a mana gana e kɔ cogo cogo ne de taa n bonya fɔ e muso wa n'a gana e muso dɔ la fana b'a ta ɲɛfɔ ne ɲɛna bon ne y'a sɔrɔ fana ko i ko furu o ye ala ka latigɛ mɛ kanu tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ mɔgɔ ka kanu mira i ma fɛn dɔ ne ye fɛn dɔ de f'e ɲɛna ne ma fɛn na n ko ne bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna mɔgɔ t'a ka daga jigin mɔgɔ t'a mɔden ye dɛ kuma kɔrɔmaba yɛrɛ e muso ye terimuso n'a b'a ka cɛlasigi la ni e fɛnɛ b'i ka cɛlasigi ne hakili la o bɛ kɛ hɛrɛ dɔ ye kana jigin kɔnɔ ko hali ne tɛ ko ne tɛna taa muso wɛrɛ fɛ mɛ e min ka di n ye n ye de t'a fɔ ko de e de ka di n ye n bɛ fɛ i ka t'i da i k'i miiri halisa i y'a faamu n bɛ fɛ i ka t'i da i k'i miiri halisa i y'a faamu nin kɛra wajo ye jamana ɲɔgɔn ye an bɛ nimorow falen mɛ e ka t'i da i k'i miiri halisa n'an bɛ taa ko min an b'o fɔ ɲɔgɔn e tɛ denmisɛnnin ne yɛrɛ tɛ denmisɛnnin n'an bɛ fɛn fɛn kɛ kɔni o ka ɲi sutura kɔnɔ yan'an ka se an ka objectif ma. mɛ tiɲɛ na i tɔgɔ mɛ i b'a dɔn e ni ne ka ko a se ka kuma mɛ a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wallahi parce que ne bɛ se yan kuma min a y'a sɔrɔ dusukasi min bɛ n kan ani jatigɛ min bɛ n kan mɛ ne ni e ye miniti damadɔni min sigi sisan a kɛra i b'a fɔ ne b'i dɔn san caman nɛgɛni kuma tɛ dɛ kuma faamu wa mɔgɔ minnu ka laɲini ye kelen ye i b'a kalama ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na o kuma tɛ caya Aïssa e tɛ denmisɛnnin ye ne tɛ denmisɛnnin ye n'an bɛ fɛn fɛn kɛ ɲɛtaga bɛ min na an b'o de kɛ sutura bɛ min na an b'o de kɛ ne m'a fɔ karisa na n k'i kanu ne y'a yir'i la i ka di n ye o ye diyagoya de ye parce que min bɛ ne dusu kɔnɔ ne b'o de kɛ ka di ne ye fɛnɛ e ka t'i da i k'i miiri halisa ne ka kuma in na i yɛrɛ fɛnɛ ye min dɔn i ka dɔnkili da ɲuman ye i b'o de da o de ne kɔni y'a yir'i la i ka di ne ye ne bɛ fɛ a ka kɛ sérieux de mais ala y'o latigɛ o fana bɛ taa ni ɲɔgɔn cɛ mais halisa i bɛɛ k'i miiri i y'a faamu. n y'a faamu i b'a dɔn min bɛ ko in na a tɔgɔ tiɲɛ de fanga bɛ bonya kojugu. Iba, na ko ni jumɛn ni ko tɛ n'a ma min yɛrɛ ye ou bien min ɲɔgɔn de ne k'e furu o haramuyalen tɛ o c'est pas parce que ne muso terimuso ye ko ne tɛ se k'e furu n y'i kanu o bɛ se ka kɛ o man ɲi mais ne bɛ se k'e furu. I y'a fɔ cogoya min na n taa n da kan i bɛ n ka nimoro ta fana bɛ n ka nimoro ta ni hakilina ye n bila yɔrɔ min na an bɛ ɲɔgɔn échanger. o ka di n ye kosɛbɛ Ala sɔnna parce que ne bɛ bɔ an bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la wagati dɔ la pour que i yɛrɛ ka se so o b'a sɔrɔ su kora an bɛ n'an sigi yan de ni n terikɛ an bɛ n'an sigi an b'a échanger an b'an ka kow kɛ
Ola dongo don nena na kan ne ne ke mi si anga boro kan ai shanti ni ta ka bode na kan ya pa o kera bi jere ya voilà voilà merci ji hein il nga numéro avec c'est ya men problème tal ambo non pas si bon awo na ma ke o ti ko numéro soro awo Pourquoi tu es là? Il m'a dit que tu as un miri follow. Eh, tu as un miri balia. Pourquoi bali? Tu as un miri balia. Ya pas. Ni me follow le yo. Oh. Atu ngatanda ka hadija. Ni ode fenya no. Ni mene follow ni ode fenya ni ode jini. Ni te miri balia. Nyami. Ya pas. Awo nyami. Okay. Kame yo exchange. Amina. Okay. Tambe. Ouais. La non vraiment nini miniti damadɔni min kɛ kuma la sisan est-ce qu'il b'a dɔn a kɛra n'a fɔ ne b'i dɔn san caman walayi non walayi i ye ni kɛnɛya de voilà yani an ka to kuma la an kana ɲina i ka numéro di yan i y'a faamu i bɛ numéro di yan han i ci a kana kɛ fo numéro ye dɛ non ouais parce que sisan an bɛ siran dɛ i ka numéro mais i ka numéro in ka di dɛ wallahi jɔn ye numéro d'i ma non Antita. Awa. C'est pas. Anta. ok d'accord problème t'a la Oh, ni terga ya? Oh, ni sama. ouais ça voilà merci non mais tu go i b'a dɔn hakilina min b'anw na walayi ninnu fana b'o n'o hakilina kelen de ne bɔra an ye muso sɔrɔ mais o ta ko bannen fo n ye ɲɛ jɔ a la c'est à dire a tora ka ɲɛ lajɛ dɔrɔn ya ta tudu a bɛɛ ka cɛ n'o tan tɛ yen cɛ nin kelen de ta ye tangan nin kɛ sɛbɛ walayi n'o ne kɔni bɛ n ta fɔ mais min ka ne sɛgɛn dɔɔni parce que ne muso tɛ muso in diɲɛ la ka di ne ye a mɛnna ka di ne ye o mɛ y'o fɔ n ye yɔrɔ n y'o f'i ɲɛna mais a ye ko cogo di a ko cogo di sa bon a ko k'a bɛ taa da ko kan mais ne kɔni b'a o dɔn bɛ min f'i ye ni muso tɛ ko la a b'o f'i ye yɔrɔnin bɛɛ mais n'i y'a mankan mɛn k'a bɛ taa miiri a t'a fɛ ka ko nɔgɔya kojugu de nɔfɛ baara bannen don i ka ye a bɛ na cɛ cɛ i b'a dɔn bɔli ka fisa koyi mais mais an t'an da ni dusu ka cɛ ba ni dɔrɔnba sisan an nana an sigi yan ko min kama o ɲɛnabɔra cɛ an ka taa so